k'a fɔ ko an ka cɛdenw donna ANEFIS ani a kɛrɛfɛ yɔrɔw u y'o bɛɛ minɛ ka ban tile kelen ni dɔɔni donc u y'o kɛ kɛlɛ la jugu fɛ ani u ye se sɔrɔ donc u don ku ANEFIS a kɔrɔ bɛɛ tun tɛ k'a fɔ ko u ka na dɛmɛ don an ka mɔgɔ minnu tun datugulen n'o ye o dɔrɔn tun t'a kɔrɔ n y'a kɔrɔba ye nka a kɔrɔ wɛrɛ tun ye min ye ni i bɛ a jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ an tun ye Kidal dugu ani Tesali dugu bila parce que an y'a kɔlɔsi kuma kɔnɔ n'an wulila mɔgɔ jugu kama u bɛ dogo de u bɛ dogo n'u ka minɛnw ye ani u taaraw tun ka ca ani a tun ka gɛlɛn an ye walasa an ka se ka u kɛlɛ nka le fait que an y'a to u gɛrɛla ANEFIS la kosɛbɛ an ye Kidal dugu bila u miirila k'a fɔ ko o ye fɛlɛ ye u fɛ min b'a jira k'a fɔ ko se t'an ye donc an bɛ ɲini ka bɔnɛ ni dugu fila ninnu na donc u nana ka caya ANEFIS da la donc o tun ye an ka ko labɛnnen dɔ fana ye o y'a to an sera ka fɛɛrɛ u ma kosɛbɛ o la bi n bɛ se k'a fɔ ko ANEFIS kɔni a b'an bolo siga si t'a la ani fana ani a kɛrɛfɛ yɔrɔw bɛ an ka mɔgɔw bɛ yaala yaala la a yɔrɔw bɛɛ la donc u ye dɛmɛ don banabaatɔw la ani u nana ni balo ye ka di mɔgɔw fana ma ye. an yɛrɛ fana k'a fɔ min ye alamisa don kalo tile 4 tɛmɛnen min y'an ka finitigiw daga yɔrɔ caman ye o firi kɛra olu kan nka tɔw ta ma juguya i n'a fɔ ANEFIS ta kɛra cogo min na ko ninnu bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'o kan. awɔ tiɲɛ don juillet kalo tile 4 don o firila an ka yɔrɔ caman kan wolonwula ka taa 8 ɲɔgɔn na nka an sera ka o kow bɛɛ ɲɛnabɔ joona ANEFIS ta kuntala janyana ka da fɛn damadamani kan fɛn fɔlɔ ye nin ye k'a fɔ ko ANEFIS tun ka di u ye kosɛbɛ u bɛ k'a fɛ ka cogo bɛɛ kɛ walasa u ka se ka nin dugu in minɛ k'an ka mɔgɔw gɛn ka bɔ yen donc o de tun ye u ka laɲini ye ani fana anw fana ta tun ye min ye an tun b'a fɛ u ka bɔ kɛnɛ ma de ka bɔ kɛnɛ kan parce que an b'u gɛn kuma bɛɛ u bɛ dogo yɔrɔw sɔrɔ u bɛ frontières traverser ka taa jamana wɛrɛw la donc an y'a kɛ cogo dɔ la min b'a to an bɛ u nɛgɛ u ka se ka gɛrɛ ANEFIS la pour an ka se ka fɛɛrɛ u ma ani u y'o fana de kɛ u gɛrɛla ANEFIS la ani an fɛɛrɛlaw ma a y'a kɛ to n ka profiter a ka micro fɛ an ka cɛden minnu tora nin kɛlɛ la ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ ko ala ka hinɛ u la k'a fɔ ko ala ka dususuma di u somɔgɔw ma ala ka u ɲɛjiw cɛ ani fana k'a fɔ u taara ka du minnu to u ko ala k'u du jɔlen to ani minnu fana banana ni u ye bana sɔrɔ ni jogindaw sɔrɔ ni kɛlɛ in na ko ala ka nɔgɔya kɛ u ye k'u sigi u yɛrɛ ma en tout cas ANEFIS ko in kɔni kɛra ko labɛnnen ye dɔɔni dɔɔni parce que a mana kɛ cogo o cogo an ɲɛsinnen bɛ min ma o tɛ ANEFIS dɔrɔn ye jamana in ye an ka jamana de ye jugu bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna an b'a sɔrɔ yen. ayiwa o ANEFIS ko halisa ma sinsin o yɔrɔ kan sabula kuma donna mɔgɔw da kosɛbɛ jateminɛw yɛrɛ fana bɔra a kan olu bɛ sama nɔfɛ anw ka kɛlɛcɛw bɛ sama nɔfɛ fɛn jumɛn yɛrɛ bɛ ANEFIS in na. ANEFIS ye yɔrɔba de ye n t'a fɔ ko yɔrɔba don a jama kama a dugu kama o dɔrɔn tɛ nka ANEFIS yɛrɛ position kama anw fɛ ANEFIS ye yɔrɔba ye a fɔ anw fɛ du point de vue tactique parce que ANEFIS ye donda ye ka taa Kidal ani ka taa u ɲɛfɛ donda fana don ka taa Aguelhok ani ka kɔntɛ ka taa Tesali yan fan fɛ n'i bɔra Gawo i bɛ fɔlɔ dugu minnu na n'i tɛmɛna Almusaraf ninnu kan i bɛna se ANEFIS ma yɔrɔba de don kɔrɔ k'i bɛ se k'i to ANEFIS ka dɛmɛ don Kidalikaw ma i bɛ se k'i to ANEFIS ka dɛmɛ don Aguelhokkaw ma bon o cogo kelen na olu fana b'a lajɛ ni ɲɛ min ye min b'a to n'u sera ka ANEFIS gosi k'o yɛrɛ kɛ k'o jɛnsɛn tuma min na o b'a sɔrɔ sisan an ka mɔgɔ min bɛ Aguelhok donc olu dɛmɛni bɛna gɛlɛya donc o la u bɛ ka cogo bɛɛ kɛ pour que an kana se ka ANEFIS minɛ mais ko n y'a fɔ cogo min na an ma deli ka siga ANEFIS ko la parce que ko de don an tun miirila min na ani an yɔrɔ k'a fɔ ko ni an sɔnna ka Kidal duguni bila u ye ani ka bɔ Tesali ti ka na Aguelhok a bɛ na nisɔndiya min d'u ma ani u bɛ miiri k'a fɔ ko an dɛsɛtɔ don u bɛna bɔ n'u ka minɛnw bɛɛ ye parce que an mɛnna k'u kɛlɛ nka an tɛ ka se ka fɛɛrɛ u ma parce que u tun tɛ ka bɔ ni u ka minɛnw bɛɛ ye siɲɛ fɔlɔ la u bɔra don fɔlɔ min u ye ANEFIS yɛrɛ attaqué don min na an ye caman tiɲɛ u ka minɛnw na ka caman faga u yɛrɛ la o kɔfɛ u tila ka taa minɛn wɛrɛw ɲini ka na tuguni parce que i b'a dɔn ko a yɔrɔ mɔgɔ jugu ninnu terroriste ninnu ani trafiquants ka ca yen kosɛbɛ o la u tun tɛ fɛ cogo si ANEFIS k'a fɔ k'u ka fɔ o kɔ mais o de kama u ye fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na bon an fana tun bɛ k'o de kɔnɔ parce que i bɛ mɔgɔ kɛlɛ a tigi bɛ i bɛlɛ n'i bɔra a bɛ dogo jamaw cɛma a bɛ don sow kɔnɔ tuma dɔw la mɔgɔ dɔw b'u bolo dugu kɔnɔ minnu b'u dogo donc u ka maramafɛn ninnu yɔrɔ bɛ yen u bɛ t'u dogo yɔrɔ minnu na n'u tɛ se ka ye nka komi u nin tun bɛ ANEFIS kan ala an fana nin tun bɛ ANEFIS kan ka tɛmɛ u kan donc o la an y'a to u farala ɲɔgɔn kan yen walasa an kan ka baara min kɛ an ka sɔrɔ k'o baara kɛ n b'a dɔn yanni u ka wuli ka bɔ nin gosili la a tɛna nɔgɔya u ma jugu yɛrɛ y'a dɔn a ye min ye a y'a dɔn anw fana ye min ye o ye fɛn dɔ ye parce que ANEFIS kɛlɛ a ma nɔgɔya u ma gosili minnu kɛra an ye fɛn caman sɔrɔ u bolo an y'u ka minɛn caman tiɲɛ tiɲɛ don an fana ka mɔgɔ dɔw tora la nka tiɲɛni min donna o kun o ni an ta tɛ sanga fiyewu donc a bɛna yɛlɛma don a la parce que fanga min tun bɛ u bolo ni u bɛ se k'a fɔ k'u bɛ an kɛlɛ
chambaro fangala ma fa ka fa ku te siga dore soro parce que jamana do be ku deme nga abena atena noya ma fo ka je ante siga fo ko mo tina en attaquer ante se ko fo mais ni konni sira ama amene jabini mi ira benaye awo ane fils dugu yere kono me siga fo population civile tunte parce que dugu na matmamna ay population civile yere be genga boy donc allez fait ni kele dona anu che donc maintenant pour que vous fassiez faire ma kosabe parce que atu jeleno ulu kono ka fo kubina se soranka yaay donc me jama berete ane fi du kono ngam jama mi ane fils dafe ali bi ameka de medo uma anga mo binu dona o tora yala la kata aku jatebne ani mi anire taye ni ala ye igarse jamana mi kabo ina fo mali ani kana fulo di o jamana ma ina fo dugero feun ibe sigina ka ko mo be nyebo iga jamana fe o be nyebo iga jamana na fulo fe donc o hukum kono jamana o be yiminu be kan nun deme wala ko se ka gelala se ama ni ya jatebne kamale minu be se ka marfata ka nyashi mo gansa uma ka allah ko barfo ka muci chauffeur ka muci citerne u te wira mo te fen kalama parce que fano de foro we ku hakli yelema ku kulo yelema wala ku ubla wera ka jamana na nga mo mun be ka wari duma o ka marfa be san yoromina marfa be dan yoromina marfa be se mo tugomina o rute mi ro shila no te marfa atedla malaw donc mo daw de be minu be ni duma wala sa o ka se ka kari unu u jamana de yon ka kari wala wala o mo mun be ko fe o ka se ka anga jamana so o la sisan anga jamana kera jamana baye ama fa ko tabarkala ani ala ye en son na furula donc on na fulu ba to mo chambe nige anga jamana no fe nige anga jamana nafa sira no fe donc o kere atesika nyi antesika son o antesika dien anga jamana ko bara min dira ma min soro shuwe ka anga jamana lakana ani ka anga jamana de ko na lakana ola ambe o sara ka ani ni ala sono amma seko beke ani ni te abane ani fils de renter parce que anye kele indamine ani fils be plan min kono o plan ka boni aymi donc ni ala sono waka na tawla ametanye ka to fo jonye anga fritu u ni so njalendo ani u bara min ke u yaro ka fa ko jamana nyemago gouvernement ani o reka nyemago to nyemago be ni so njalendo ko wala me fulu duma ku jija alibi u katanye ni barakelena nya fo nga kuma na ka ban ka fa ko an fana bonena mo dowla o fana ben ulu jogina ani ma fe e ka profiter au ka micro fe ka folidi gawo dokotoroma u ka hôpital nyemago yere ale ande me kununi mo kebe nyon ka frakeli minanwi donc docteur ba anya donc ça me fait ka folida mo chama fana nana joli dila par wara ka ko am go bena jowla donc mo ko banane no sikata la ko o ka pris en charge abana no gani o demawe nga ni yejuga fan yere jatebine anye mo mi soro ni enre minu jate o ka tani mo ba kele nga alibi abetanya parce que amba yala la goslu kare ram nuna ani moblu minu tumbo bolo ina fa kele minu tumbo bolo ni amba fuma ko blende o beta uladan na do fa la jate kan tan de tinyira me ka ta fo tan nani ani o minu goshi ko lube neutraliser ani moblu minu marfa jugo be sigi moblu minu kan marfa da fla be sigi moblu minu kan ani o moblu minu jate ni ani minu goshi ani minu jeni o ye muga ani nani nyona he ani mobli gansan o be keleke ni minu ani minu fana goshi ni mo be do akono ka keleke o ye mobli don ba je bisawala ani moto beta keme saba nyona na an sera ka min jate ani fisi kele dronte kelenye kele bade imaye ali bi communiqué do bora ka ira ka foko enye u soro yoro minuna ani armée be baramina ate komi kelen drono ani su yoro chamaniro ameni kereke am tambe barawore fona ka mo lakana ani ka se ka balo do jamana kono ani ka fenro la do ina fo bi anye sitermin la do kera keme kono ton ni kireye na na forla kunu taka awson ka siternu bakere o min sera bama ko dron ka ira ka foko armée ka baraminke ni demsan nunu ni wuye moto kan onuka marfaw ou te sira ou buka la kan ko mission sécurisation ke chena foli kan aduma wala mba feka foli di sorashu bema ani ka yin fa alibi hakna kelende do jamana ye antaye an jamana te di mogoma an jamana ate kla ate tormada ni mogom ko kibanga jamana no fe foni te bana an yere shuka ani ala sona o tina tekake mba tiga min fo kan yeshi sigida mogoma ka foko jamana yin jamana deun be min yinu fe alibi ko tanye uye muyumi taka nyeshiyama ani uye debe min taka nyeshiyama formel min taka nyeshiyama ni ube anduma dono chogomina ambo nyini fo tanye alibi o sara kelenka sorashu bora civilu lo betla sigi civilu la ni sorasha bana ani ube ka bara min ka ube ka debe min ke armée ibe yala tmadola iba yeni ambeteme ali stugula ibe se ka musoro do wutu bulu fa ko jaba feretala kana adaw ma ka mobli kono do tay tematiye
dɔw ta ye namasa ye u bɛɛ bɛ fɛn dɔ de jira ka yira k'a fɔ ko u ka tinitigiw ka d'u ye u ka tinitigiw ka d'u ye ani u ka tinitigiw kɔ ka kɛɲɛ ni o danaya ye min bɛ an n'u cɛ ani an ye layidu min ta k'a fɔ ko an bɛ an ka jamana lakana fana an tɛ se ka segin kɔ donc hali bi n bɛ jamanadenw fo ani ka ɲɛmɔgɔw fana fo ani nin wagati ninnu ani san damadɔni na wulikajɔ min kɛra walasa an ka se ka minɛn sɔrɔ ka se ka an ka baara kɛ tiɲɛna a ye dusu don an kɔnɔ a ye dusu don an kɔnɔ hali bi u bɛ ka o seko kɛ ne min ye chef d'état général ye n b'a dɔn n b'a bɛɛ kalama ani fana n bɛ foli di ɲɛmɔgɔw ma ani min yirala k'a fɔ ko nin ye ko daminɛnen de ye ni ala sɔnna wagatiw bɛ na an ka sɔrɔsiya an ka sɔrɔsiw an ka armée a bɛna lakale